Anga fulini wali mando be kala mo Mali kono ani Mali ko ka munu be ni mpaina keme ka nyamada ka nyashi jabaranu ma wala sa fama ya bise soro fe Shirifla TV be mananga kuna funina mimi wala like awye Mali nga ani jien famore kunga ba fo ngone nye apma sele ye don gerengere ne mi be farafina buloni anyashi me usine ko doni mo bala ukama ko journée de l'industrialisation de l'Afrique obike novembre kalot le mugani konondo ani december kalot le la o kadara kono ministre mi be anga jamana kono ni anyashime izini ko doni mo bala aye kuna foni dikene do sigi singa ani kuna foni dilaw ni nyonje ministre u daga yoro la kase ka nyefolike uye labe ka choko kunga ka nyashi dongerengere ne nunumo mi mitalike izini ko ka farafina ami awladoniya ka fo o bara ukira ka beni tarata octobre kalot le bisabai anga maminu nguma kene ka Shirifla TV jabarani togola Abdul Karim Sako naka jatala Draman Mali Ministre so mi nyeshinendo izini ko ma anga jamana kono uni chakeda mi nabe fo ma ko organisation patronale des industriels no e OPIE unu deme ba jekulu Nations Unies ka chakeda onidi fo ka tase agence spiritement we donc kerengere do mi nabe fo ma nasarakana ko journée de l'industrialisation de l'Afrique JIA ka don kerengere ka nyeshi izini ko nyama farafina jamana kono kerengere nyama anga jamana no e Mali o bara nyebla bara hukumuna ministri mi nyeshinendo izini ko nyama anga jamana kono ale kuna fon lasila bismillah aka chegeda kono wala sa ka saka kuna fonu chari unu nyongoche ni don ko folena la nyine mi mbala ode ka fo joro mi be izini na jamana ka nyetawla fuka tase demsanu ka bara ko nyama ma minu ka bara beme izini ko bara o ma jamana kono ka saka nyongoye ka hakilna o falni ka donia o falin fali izini ko nya abise ka sabatanga jamana kono bara minu nu izinu ba ke kerengere nyama anga suma fon bayle Mali ona nyongona wore chama nabu fo ma nasaraka na ko made in Mali no de ka fo an reka seneno ango dun keren nyama yak me ministre yere bolo ministre me nyashine me izini ko nyama anga jamana kono ani l'organisation patronale des industriels fo atase Nations Unies ka la sigdemi kumbe keneka no e onidie kumba yere mi ka autorité politique ou population ka be akila jigi ka fo ni industrie te na ma yelema do an be fe munu produit anti bonola ni yelema donala obena ni bare no yelema donala obena ni richesse no yelema donala abena ni valeur ajoutée folo akumbe fo ko pays développé o munu benyefe bi abi fo de ko pays industrialisé au cours de doré était développé ni ma industrialisé bon comment on be ko fait donc sans o sans on be profiter au nuka doina kam ko akila jigi wala barkala kam ni sandamado anga nyemo ba en suila la na yemi fo ambeze na kuma ambulo bala gela munu bala ambo fuye o gela numbe wili choko na ambo fene fuye ube kan sui changman kera me changman be kola kake ni don ko fole mi flenie a baro be damne novembre kalo tile mugani kononton ni kata kunche décembre kalo tile fla samba flani tani shegi ministre Moulay Ahmed Boubacar ayera ka fo ni hakinaye mimbe ulu demo ka bara la sabu abna ke sababu ye ukaseka dom minye na walma mimanye izini barakala ukaseka hakilna ufarafara nyongoka wala sa izini kunya be seka sabati chugumna kadaka joro mimbe izini na barakuta keleli sraka be ya me anga president e minfo aka discours d'investiture la nyena ako ay Mali ka président ko ay le ay industrie ka président ay emploi que président bon ni mo ni fo be ba don industrie ani emploi ou be nyon fait ou lou de be nyon dafa ni usine jo fo baraka law ka kala o baraka law e mjoni malien de do ni journée temena fana haklina minum borala conclusion minum borala ambena oke barake mina obena ke anga barake mina donc neni mo minumbe barake nyonfe ambena ansi ani industriel ka laje ambese ka ke chien chogodi
ni journée de l'industrialisation de l'Afrique n'o ye JIA ye nin y'a ta ko 7nan ye a bɛ waleya farafina jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma an ka jamana a dɛmɛbaaw o ye Union africaine ani Nations Unies cakɛda sira fɛ n'o ye ONUD ye an'u jɛɲɔgɔn wɛrɛw baara caman bolodalen don a koɲa kɔnɔna na feerefɛnw bɛna yira adamadenw na ni kana ni dɔnniya wɛrɛw ye k'o yira adamadenw na min bɛ tali kɛ usine koɲaw kan k'o bɛɛ lajɛlen yira adamadenw na a baara bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya ta mɛ ka di jamana ɲɛmaa ma Ibrahim Boubacar Keita wa a bɛ kɛ Parc des Expositions de Bamako la. Ka sanga ni ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ni kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo ta ko 24 ye cakɛda min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni a ɲɛsin bɛ baarakow ma o kama ko Agence nationale pour l'emploi ANPE a ye kɛnɛ dɔ sigi sen kan dɛmɛ don ka ɲɛsin denmisɛnninw ma ni baarakɛminɛn dili ye u ma an bɛ ladɔnniya k'a fɔ ko in bɛ don fɛn min ka dara kɔnɔ ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ani kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli ta ko 24 na a dɔgɔkun min ɲɛsin bɛ denmisɛnnin ni baarakow ma a bɛ don o de kadara kɔnɔ baara in kɛra ka bɛn ni ntɛnɛn octobre kalo tile 29 ye ANP yɛrɛ dukɛnɛ na min ye maa ɲɛmaa caman ye olu tun bɛ a kɛnɛ kan Samayira Sanogo ni Ibrahima Kulibali ka fɔlɔ. ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo ni nin ye a ta ko 24 ye o ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye mɔgɔw bolo minnu ka baara bɛnnen bɛ yiriwali sira ma o ka cɛsiri caya ka ŋɛniya yira kɛ ka kɛ ni an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye baara nin sigi sen kan walasa ka ɲɔgɔn dɛmɛ jidi ni ka kɛrɛfɛden kɛlɛli baaraw ma cogo min na o min bɛ kɛ sababu ni ka bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye baarako nasira la jamana kɔnɔ san 2018 ta sɔni kɛrɛnkɛrɛnnen sigilen bɛ o la ANP ɲɛmɔgɔw fɛ ka da kan o b'a fɛ ka wulikajɔ kɛ ka kɛ ni o ka caw taabolo ye ka se ka ba don an ka baarako la ni ka baarantanya kɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya musolamɔgɔw fan fɛ ani mɔgɔ minnu bɛ yen ni olu ye mɔgɔ lajuratɔw ye o de la o ye kɛnɛ in sigi sen kan o la nin dɔgɔkun in denfaya tun bɛ mɔgɔ min bolo a tigi a y'a ka nisɔndiya yira ka kɛ ni baara in kɛlen ani danaya min filɛ ka da ale kan. Bon vraiment bonya min taara ka d'an ma jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ani jamana marabagaw fɛ vraiment diyara n ye a bonyana ma parce que u jɛra ka ne choisi ka sɔrɔ ma bɔ a kalama ka n kɛ parrain mois de solidarité n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye ne bɛ welekan min di denmisɛnninw ma o de ye toujours an k'an cɛsiri parce que jamana nin filɛ nin bi jamana si jeune t'a ka jamana bila ka na an ka jamana jɔ an ye yan nɔ anw yɛrɛ de bɛ se k'an cɛsiri an ka jamana bɛ dingɛ min kɔnɔ ka se k'o a labɔ wala an bɛ welewelekan da min da denmisɛnninw ye o de ye bamananw bɛ kuma kelen min fɔ a ye n dɛmɛ k'an ka wara faga o k'a sɔrɔ wara kunkolo bɛ jamana ni jeunes yɛrɛ bolo an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an k'an cɛsiri an ka baara kɛ n'Ala sɔnna jamana bɛ dingɛ min kɔnɔ mɔgɔ si tɛ se ka bɔ a kɔnɔ bi n'anw yɛrɛ denmisɛnninw tɛ an kɔni bɛ min fɔ denmisɛnninw ye hali bi an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn bolo minɛ. Ministre de la jeunesse, de l'emploi et de la construction citoyenne ale ye a ka nisɔndiyaw yira kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni nin baara in kɛli ye min bɛ kɛ sababu ka dɔ bɔ baarantanya na denmisɛnnin kunda muso kunda ani mɔgɔ minnu bɛ yen ni olu ye mɔgɔ lujuratɔw ye wa a na kɛ sababu ni ka dɔ fara an ka jamana basigi ani a ɲɛtaga kan. An ka faamaw a bɛ san 24 bɔ u ye mois d'octobre o kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye an ka ɲɛsin maliyɛnw ma an ka ɲɛsin maaw ma ala ma minnu garisɛgɛ bonya kosɛbɛ ka ɲɛsin maaw ma fana ala ye bana don minnu garisɛgɛ la donc ministère de la jeunesse tɔgɔ la ani an ka agence nationale pour l'emploi ANP san o san ni baara bɛ kɛ ɲina an ye nin journée organisée an bɛ parrain national fo ka ministère de la solidarité fo ka tila ka fana an ka parrain de la jeunesse fo an y'o de fɔ président ka hakilina ye min ye an ye mɔgɔ min kɛ 4e semaine parrain jeunesse parrain a yɛrɛ ye jeune ye monsieur Doumbia baramuso société ɲɛmɔgɔ don parce que a sɔnna ka kɛ nin parrain ye k'a fɔ fana an ye dɛmɛ minnu ɲɛsin lujuratɔw ma ANP tɔgɔ la ka dɛmɛ minnu ɲɛsin ala ma minnu garisɛgɛ bonya k'a fɔ san wɛrɛ fana ni ala sɔnna ma président ka hakilina kɔnɔna na ni bi an y'a fɔ président ka nin mandat filanan o kɛrɛnkɛrɛnnen don denmisɛnninw de ye 4e semaine fana tɛ mun ye denmisɛnninw ka ɲɛta entrepreneuriat ani ala ma seba di minnu ma donc vraiment kɔni an nisɔndiyara kosɛbɛ. mɔgɔ minnu gɛrɛsɛgɛ donna nin sɔrɔ ninnu na olu ye o ka nisɔndiya yira ko kura k'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw ani a dɛmɛbaatɔ minnu bɛ yen u ka wulikajɔw caya dɛmɛ nasira la kɛrɛnkɛrɛnnenya ka ɲɛsin mɔgɔw ma ni ala ka lajarabi ye olu sɔrɔ k'olu kɛ lujuratɔw ye. vraiment an bɔra sa ka donbolo minnu sɔrɔ sisan vraiment a diyara ne ye a bonyara ne ma parce que ni fɛn fɛn kɛ lujuratɔw ye vraiment ala b'i sara. Vraiment ala ka ANP sara a n'a ka jɛkulu bɛɛ ani ministère bɛɛ Amadu Koyita an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn fɛn fɛn ye fɛn sɔrɔ a bɛɛ bɛ ni waso de t'a la
an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni minɛnw dili ye ka ɲɛsin mɔgɔw ma i n'a fɔ moto sen 3 olu 10 finikala masi simple 12 ani brodel 4 moto pompe 10 micro ordinateur 20 fo ka taa se décortiqueuse 2 ma. Donda Kawuriya kɛnɛ dɔ sigira Senga ka bɛn ni tarata octobre kalo tile 30 ye Centre Awa Keita la min ɲɛsinnen kun don an balaka 60 ɲɔgɔnna ma k'u ka Donda Kawuriya safinɛ dilancogo ani gala doncogo la a kɛnɛ denfaya o kun bɛ maa min bolo o ye an ka minisiri ye minisiri min ɲɛsinnen don denmisɛnninya ni baarako ni fasodenɲumanya hakilinaw carinni ma ka fara ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ni kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo a dɔgɔkun 4 na denfa fɛnɛ ka Sadio Sidibe ni Ibrahima Kulibali kun bɛ Sherifla TV Jabaran dɔgɔ. Nin tile tan kelen na bɛnna Mali denmisɛnninw ka baara ɲini jɛkulu n'an b'a wele ko APJ ani fɛn min ye minisiriso min ka ca bɛnnen don denmisɛnninw ka baarako tɔpɔtɔliw ma ani ka fara maa min kɛra commune 3 denfa ka bolo ni ɲɔgɔnma okumu kɔnɔna na. Fɛn min Mali denmisɛnninw ka jɛkulu min bɛ yen o ɲɛma o y'a ka nisɔndiya ni ka foli ani tanu k'a ɲɛsin minisiriso min ka ca bɛnnen bɛ denmisɛnninw ka baara hukumu tɔpɔtɔliw ma. Fɛn min maa min kɛra commune 3 denfa ye kalo in lahɔrɔma hukumu kɔnɔna na a ye welewele ma da ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma u ka dɛmɛ caya ka ɲɛsin denmisɛnninlakaw ma walasa u ka baarako bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ni ka tila ka layidu ta ale yɛrɛ bɛna dɛmɛ min kɛ ka ɲɛsin Mali denmisɛnnin jɛkuluw ma a ka cakɛda la. An bɛ denmisɛnnin musomanin 60 ka formation cadre kɔnɔ safinɛ dilan ni galadon siraw kan. Je pense que ni APJ ka cɛsiri ye mois de solidarité kɔnɔna la donc an nana ni denmisɛnnin minnu bɛna former o fana bɛna maa wɛrɛw former parrain fana n'o ye baramuso PDG a ko ni yɔrɔw dira ma Bamakɔ commune kɔnɔ a bɛna mɔgɔ musomanin 200 dege safinɛ baara la u bɛ baara k'u yɛrɛ ye o bɛna se fo mɔgɔ 1200 ma donc je pense que ni initiative an b'a fo Conseil national de la jeunesse bɛ nin ɲini an ka faamaw fɛ denmisɛnw ka baarako u ka kɛ hali bi u ka priorité i n'a fɔ an ka ministre bɛ ka kɛ cogo min. Nin ye 4e semaine n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo a dɔgɔkun 4 na u y'a bonya na karama ta ka di an ka société ma n'o ye société Aminata Konate ne bɛɛ b'a dɔn ni baramuso ye o hukumu kɔnɔna na an bɛ APJ la u nana ka na muso 60 k'u dege u ka degeli la n'o ye safinɛ dilan ani galadon ye bon maintenant an fɛnɛ ka jɛ an fɛnɛ nin yɔrɔ ye min ye a la an y'a o de fɔ kɛnɛ kan o de ye parce que n'i y'a jateminɛ Maliko de don Maliko tɛ dɔwɛrɛ ye maliyɛn kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen i kan ka se k'i miiri k'a bila i kunna don o don k'a fɔ n bɛ se ka mun kɛ n ka jamana ye n bɛ se ka mun kɛ n ka jamanaden ye bon an y'an yɛrɛ jateminɛ k'a dɔn k'a fɔ muso minnu filɛ ka former an y'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka ɲini maire fɛ ka ɲini minisiriso min ɲɛsinnen bɛ a baara ma u k'a lajɛ muso minnu bɛ ka former commune o commune n'u ye musow dege safinɛ dilan na muso 200 an baramuso mɔgɔ an bɛ se k'olu ta k'olu don baara la o commune kelen kɔnɔna la bibi na baramuso mɔgɔ min bɛ baara la bi baramuso kɔnɔ indirect ni directement a bɛ taa mɔgɔ 3000 la n'o ye Bamakɔ dɔrɔn ye raison t'o la bon n'i y'a jateminɛ bi baramuso fɛnɛ a bɛ jamana 10 de la fɛnɛ Mali kɔfɛ. Ka don nin kalo in baara kadara kɔnɔna na ni o yɛrɛ tɔ ye panko kelen a ɲɛwawa ye minisiri min ka baara bɛnnen bɛ denmisɛnninw ka baara tɔpɔtɔli ma a y'a ka nisɔndiya jira ni ka tila ka hakilinajigi kɛ nin kalo in nafa kama ka ɲɛsin an ka dɛsɛbagatɔw ma an ka jamana kɔnɔna na. Muso 60 olu de bɛna dege u bɛna kalan galadon na u bɛna kalan bololabaara safinɛ dilan fana na bɛɛ b'a dɔn gala jɔyɔrɔ ye min an ka jamana kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn fana safinɛ a jɔyɔrɔ ye min sabula ale de bɛ fɛn bɛɛ saniya donc ni hakilina ye fɛn min dɔrɔn k'a fɔ jamanakuntigi ka miirina kɔnɔna na n'o ye ka denmisɛnninw ka baarako denmisɛnninw ka latɔnniko ɲuman fɛɛrɛ min bɛ tigɛ fɛɛrɛ bɛɛ ka tigɛ o bɛ se ka lawaleya cogo min na ni ɲɔgɔn dɔ de yanni i ka jɛgɛ di mɔgɔ ma a dege mɔni na ninnu minnu filɛ ninnu mana ni kalan kɛ ni tile damadɔni kɔnɔ dɔw na se ka safinɛ dilan dɔw na se ka galadon baaraw kɛ min yɛrɛ ye nisɔndiya kosɛbɛ an ka parrain national ko an ma bi k'a b'a ɲini an fɛ an ni maire ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ muso minnu former ale ka société bɛ se ka muso 200 ta commune bɛɛ la formation mana kɛ o muso 200 olu ka taa safinɛ dilan na parce que ko safinɛ min n'an b'a dilan an t'a jɔyɔrɔ dɔn kosɛbɛ a ɲininkali min bɛ kɛ o de ka ca n'an bɛ min dilan ye donc nin b'a jira k'a fɔ ni session bɛna to an ni maire mana tigɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ se ka muso 1200
olu ka baara ko sabatiya an ye min fana ye sisan nɔ ne bɛ somɔgɔ sama bɔ an yɛrɛ ka dunfɛnw furufuru b'o la fari b'o la ani akara nin bɛɛ b'anw fɛ yan nɔ donc n'an tora k'an ba don nin na nin b'a to an ka sɛnɛ bɛ yiriwa nin bɛ courage fana don minnu b'a baara la formation bɛ kɛ tile 10 de kɔnɔna na a musaka miliyɔn 18. an b'aw hakili jigin k'a fɔ nin tile 10 kalan in a bɛ muso 60 de kofɔ walasa olu fana bɛ se ka kɛ kɛnyɛrɛye baarakɛlaw ye cogo min na don dɔ la an ka jamana kɔnɔ. Cakɛda min fana b'an ka jamana kɔnɔ ni a ɲɛsinnen don jateminɛli ma jagokɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ jagow ka se ka kɛ sariya kɔnɔ an ka jamana dundaraw fana ka jateminɛ k'u kɛ fɛn gɛrɛngɛrɛnnenw ye u kama ko direction générale du commerce de la consommation et de la concurrence a ɲɛmaaba y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka munumunu zalo kɛ Bamakɔ mara kɔnɔ yɔrɔw minnu bɛ yen nɔ ni jateminɛ kan ka kɛ olu la fɛɛrɛ kuraw ni hakilina kuraw minnu n'an bɛ jamana ɲɛmaaw fɛ ni baara kan ka kɛ olu kɔnɔ ani baarakɛminɛn minnu fana di mɛ ni baara kan ka kɛ ni olu ye k'o jateminɛ Bamakɔ mara ani Kati cercle la taama kun fɔlɔ ye a se yɔrɔ min na o ye Jalakɔrɔbugukaw fɛ yɔrɔ min jɔmɛ k'o kɛ usine coko yɔrɔ ye zone industrielle la Mutugula commune na a sara yen de kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kama gazi maaw ni olu fana ye gazi labaarabaw ye ka jateminɛ kɛ olu ka yɔrɔw la Abdul Karim Sako ale bɛ laseli kɛ an ye baara taabolow la nka jaw bɔra an balimalakaw fɛ ka bɔ o RTM n'an ka jɛ ka ɲamada ka kɛɲɛ ni jamana ɲɛmaaw ka laɲini ye minisirisow min ɲɛsinnen don jago koɲɛw ma a n'o ka yamaruya kɔnɔna na directeur général du commerce de la consommation et de la concurrence a n'a baarakɛɲɔgɔnw n'o ye agence malienne de métrologie ye u taara o ɲɛda cakɛdaw kan minnu bɛ taa gazi ta ka na jamana kɔnɔ jamanadenw mako ɲɛli kama laɲini min b'a la o de ye k'a fɔ jamana ɲɛmaaw olu bɛ dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin gazi feerelaw ma ka se sifa wari miliyari 6 n'a kunkanfɛn ma maa minnu bɛ taa gazi ta kɔ kan ka na gouvernement ale bɛ olu dɛmɛ o musakaw tali la n'u ko ma ko subvention walasa a gazi u ka se k'a feere jamanadenw ma nɔgɔya la ka se k'a dɔn n'a y'a sɔrɔ gazi feerelaw u ka ko sariyaw bato ani gazi hakɛ min kan ka kɛ gazi baaraw kɔnɔ n'o bɛɛ lajɛlen labatolen don a n'a fɛsɛfɛsɛ machine minnu bɛ yen n'olu bɛɛ lajɛlen dafalen b'u bolo directeur général du commerce taara o ɲɛda yɔrɔ fɔlɔ minnu kan o de kama gazi ye Jalakɔrɔbugu an bɛ ministre ka yamaruya de kɔnɔna na ministre y'a yamaruya ka ɲini an fɛ ne ka baarakɛyɔrɔ ale ni baarakɛyɔrɔ min bɛnnen bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ n'a y'a sɔrɔ feerekɛminɛnw u hakɛ dafalen don u kɔ a la n'a bɛ fɔ o hakɛ donc an n'o kuntigi n'o ka baarakɛɲɔgɔnw de bɛ ɲɔgɔn fɛ walasa ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka se k'a dɔn gazi min bɛ don anw fɛ yan n'a bɛ kɛ ka tobili kɛ n'an bɛɛ mago b'a la donc k'a lajɛ n'a sɔrɔ butɛyi ninnu n'a sɔrɔ u hakɛ dafalen don n'a sɔrɔ fana i n'a fɔ commerçant dɔw fana ka baara don n'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ ta maralen t'u bolo bari a yamaralen tɛ i ka mɔgɔ wɛrɛ ka butɛyi i k'a lafa i ka usine na donc an bɛ sɛgɛsɛgɛli la o la n'an tilar'o la équipe bɛ taa dugu kɔnɔ sugu kɔnɔ point de vente ninnu na ka sɛgɛsɛgɛli kɛ n'a sɔrɔ état kɛlen bɛ ka dɛmɛ min na se da dumunikɛlaw ma n'a sɔrɔ a dɛmɛ in a bɛ ka ye prix la gouvernement bɛ san o san miliyari 6 n'a ɲɔgɔn fɛ o de sara walasa e ni ne ale ni maliyɛn bɛɛ bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na gazi ko la donc n'i ye mɔgɔ mɔgɔ ne tigɛ tara k'a fɔ ko e de bɛ ka gouvernement ka nin ko ninnu gouvernement bɛ dɛmɛ min na se k'a bali ɲangini min fɔra sariya la an b'o da i kan an b'i bila sariyaw mɔgɔw ka bolo kan ni n'o ka kan ni amani min ka kan an b'o da i kan sariya ye min fɔ ka wala k'a fɔ ni fɛɛrɛw tigɛra jamana ɲɛmaaw fɛ ka kɛ ni hakilina u b'a fɔ min ma ko stratégie énergie domestique ni visite min filɛ nin ye directeur général du commerce fɛ nin ye baara daminɛ ye u fɛ baara min n'a bɛna to sen na Bamakɔ n'a lamini bɛɛ lajɛlen na ani Kati cercle bɛɛ lajɛlen na. Mouvement pour l'union des Maliens ni a ɲɛmaya bɛ a Cheikh Aruna Sangare bolo ka sangane ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ni kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo tako 24 ye a sera motikaw fɛ marabolo 5 don ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin maaw ma dali masa ma nɔgɔya kɛ minnu ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ baaraw kɛra ka bɛn ni dimanche octobre kalo tile 28 ye moti sori banba tɔgɔla kuru la an b'aw ladɔnniya fana kan fɔ min ye maa ɲɛma caman ye olu kun bɛ a kɛnɛ kan balo de dira maaw ma dali masa ma nɔgɔya kɛ minnu ye
an ka taamaden minnu kun bɛ a Sheikh Haruna Sangare nɔfɛ o ye Amadou Diallo a n'a ka jatala Mohamed Traoré. Kuma ka bi lase maa min fɛ Abdulkarim Sakodo. ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli kalo hukumu na Sheikh Haruna Sangare n'ale de ye Mopti mara ani Bamakɔ n'a Lamini mara denfa ye ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli hukumu na. A ye dɛmɛba ta ka ɲɛsin dɛsɛbagatɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ma malo tɔni 10 o tara ka ɲɛsin maa 200 ma ani 100 k'o di maa lujuratɔw ma Mopti mara la. Sheikh Haruna Sangare ka ni hakilina in ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli hukumu na ka ɲɛsin ni dɛsɛbagatɔw ma a bɛnna Mopti mara ɲɛmɔgɔw ma kosɛbɛ o y'u ka folikan n'u ka nisɔndiya a yira a kɛnɛ kan. An bɛ barika da Ala ye, an bɛ barika da an ka ɲɛmɔgɔw ye. Anw ye bozow ye, an bɛ yan. Dɔwɛrɛ m'an to yan fɔ gɛlɛya ani dɛsɛ. Gɛlɛya ni dɛsɛ n'a y'i to yɔrɔ la i si t'a la. Gɛlɛya ye Ala ka latigɛ ye. Ala y'o latigɛ an ma. Nka min kɛra sababu ye ka an bɔ kɛnɛ kan ka na Ba Laji ani Ba Madi. Ba Madi a y'anw ye, anw ye bozow ye. An bɛ yɔrɔ min na an degulen don. Fɛn t'an bolo, a sɔrɔ t'an bolo. An degura. Ale anw makariya ale minɛ. Ale de ye nin sira in a y'a bɔ an ye, an bɛ barika da ye. Ala k'a sara ni ɲuman ye. An bɛ barika da jamana président ye. An bɛ barika da gouverneur ye. An bɛ barika da Mali faama bɛɛ lajɛlen ye. Ala ka Mali, Ala k'a suma. Ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye. Sheikh Haruna Sangare n'ale de ye ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli kalo Bamakɔ n'a Lamini na o denfa ye ani Mopti mara la. A y'a yira k'a fɔ nin ye baara ye nin kan ka kɛ diɲɛ don o don ka d'a kan diinɛ min n'an b'a la n'o ye silamɛya ye o bɛ nin de ɲini an fɛ fo ka taa se adamadenya yɛrɛ o tɛ se ka sinsin ni ɲɔgɔn dɛmɛ tɛ yen. A taara ɲɛ da banabagatɔw kan Mopti dɔgɔtɔrɔso la n'o ye hôpital Somino Dolo ye. A donna ka bɔ dɔgɔtɔrɔso fɛn fɛn kɔnɔ a ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin yen banabagatɔw fɛnɛ ma. Mopti mara an b'a dɔn depuis waati dɔ la gɛlɛya bi ni région kɔnɔna na donc o gɛlɛya kɛra sababu ye mɔgɔ caman ka déplacer u faso la ka na yɔrɔ wɛrɛw la donc olu mɔgɔ ninnu u bɛ gɛlɛya caman na donc ni Ala sɔnna nin kalo in n y'o de fɔ an ka faamaw ɲɛna ni Ala sɔnna o ye danaya min ta k'a d'an kan an tɛna dan nin kalo in dɔrɔn ma ni Ala sɔnna san kalo 12 don o don n'an se ye min ye ni Ala sɔnna an bɛna a kɛ nin région kɔnɔ ka ɲɛsin dɛsɛbagatɔw ma. N bɛ jamana ɲɛmɔgɔ fo a n'a ka gouvernement o ye baara min kɛ ka ɲɛsin o kumana nin kalo in ma ni Ala sɔnna. An nana dɔgɔtɔrɔso la yan min ye an marqué kosɛbɛ an nana ɲɛmɔgɔ ɲuman sɔrɔ yan an nana dɔgɔtɔrɔ ɲuman sɔrɔ yan parce que an ye banabagatɔ dɔw ye u ka mɔgɔ si tɛ yan nka n'o bɛɛ la dɔgɔtɔrɔw jɔlen don olu yɛrɛ de bɛ jɔ n'u ka musakaw ye k'u dɛmɛ donc vraiment o ye fɛn ye fɛn min ka kan ka encourager ka welewelekan ɲɛsin fasodenw fana ma mɔgɔ wɛrɛ tɛna se k'an dɛmɛ ni an yɛrɛw tɛ donc ka ɲini fasodenw fɛ an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka ɲɛsin an ka dɛsɛbagatɔw ma an k'o dɛmɛ surtout an ka taa o kumana dɔgɔtɔrɔsow la banabagatɔ minnu bɛ yen an ka se ka u dɛmɛ donc an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka basigi don jamana in kɔnɔ Ala ka maliyɛndenw bɛɛ don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ jamana in Ala ka basigi don a kɔnɔ. K'a dɔnniya k'a fɔ ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli kalo a tako 24 na baabu min tara a la jamana ɲɛmaaw fɛ o de ye k'a fɔ ɲɔgɔn dɛmɛ o ye fasoden ɲumanya baara de ye Mali jamana kɔnɔ. Mouvement pour l'Union des Maliens MEM ɲɛma Sheikh Haruna Sangare bɔlen Moti a y'i kunda Bankas cercle ka bɛn ni ntɛnɛn octobre kalo tile 29 ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Bankas cercle la dugu min bɛ wele ko Dar Salam yen fana a ye dɛmɛba kɛ balo la ka ɲɛsin mɔgɔw ma. Fɔɲɔgɔnkɔ kɛra sababu ye ka minnu kɛ k'u sigiyɔrɔ bila nisɔndiyaw bonyana a yɔrɔ la Bankas cercle ɲɛmaaw caman fɛnɛ kun bɛ a kɛnɛ kan Amadou Diallo ni Mohamed Traoré ka fɔ la. Siya woloma kɛlɛ kɛra sababu ye ka maa minnu gɛn ka bɔ u ka sigidaw la Mopti mara la Haruna Sangare ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli hukumu na a ye malo bɔrɔ 100 ta ka ɲɛsin olu ma ani 100 jɛ k'o kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin u ma minnu ye ni dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ Haruna Sangare yɔrɔ maaw de don minnu bɔrɔ n'i y'a jateminɛ a bɛ taa dugumisɛnmanin 23 la o maaw de ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin yɔrɔ la a bɛ fɔ min ma ko camp de réfugiés Dar Salam n'o ni Bankas cɛ bɛ bɛn kilomètre 5 ma Haruna Sangare a ye ni dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma ka kɛɲɛ ni denfaya ye min dira ma ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli hukumu na fɛn min ye Bankas cercle préfet a y'a ka nisɔndiya yira ni ka laban k'a yira Haruna ka nin waleya in nin bɛna lafiyaba de ɲɛsin maa degunnen ninnu ma ni ka yira k'a fɔ Mali gouvernement bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa ni maa kofɔlen ninnu ka se ka segin ka taa u ka sigidaw la. A nana Bankas cercle kɔnɔ ka na geste mun kɛ bi o geste fana o ma balana sabu waleya kɔrɔ de ye
nka banka cercle y'o fɔ kalo in kɔnɔla la hakilila jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛsina anw ma ka bɔ Moti gouverneur la ale nana ya kalo in tile 9 ministre de la solidarité fana a nana ya kalo in tile 26 a ma semaine kelen bɔ fɔlɔ nin fila bɛɛ kɛra kalo in kɔnɔla la donc président Cheikh Aruna ta bɛ fara olu ta kan donc o bɛ mun yira o b'a yira k'a fɔ ko fɛn dɔ bɛ Bankas fɛn mun bɛ Bankas o de ye gɛlɛya mun bɛ n'o de ye mɔgɔ dɔw bɔ u sigiyɔrɔ la ka na daga Bankas ya o b'a yira k'a fɔ ko o gɛlɛya de bɛ yen i y'a fɔ an yɛrɛ fana b'o dɔn a bɛ ɲini ka taga mɔgɔ 101 na donc o b'a yira k'a fɔ gɛlɛya dɔ de bɛ yen gɛlɛya min bɛ yen ni ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen y'o fɔ ni ministre bɔra yan o donna a y'o fɔ ko ka fura ɲini la ko ka mun kɛ mɔgɔ minnu bɔra u sigiyɔrɔ la ka na gɛlɛya in kama ka fɛɛrɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka segin ka taa yanni kalo 6 cɛ o b'a yira k'a fɔ yanni o kalo 6 cɛ sikafɔw bɛna kɛ mɔgɔ fɛn fɛn da kan ka se ka don a la bɛɛ da ka don a la walaja basigi ka na bɛɛ ni kelenya ka na i b'a fɔ a tun bɛ cogo min na ka kɔrɔ bɛɛ ka se ka taa i sigiyɔrɔ la fɛn min Aruna Sangare yɛrɛ a y'a yira k'a fɔ ɲɔgɔn dɛmɛ diɲɛ don o don walew de don ni Ala ka dɛmɛ ye a bɛna waleya wɛrɛw kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu bɛ ni lahalaya in na ka sababu kɛ siya woloma kɛlɛ ye min n'o tɛ an ka jamana taabolo kɔrɔ dɔ ye o la nin kalo in ye hinɛ kalo ye an ka Mali ɲɛmaabaw ye nin kalo in kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin hinɛ ma donc n y'o layidu de ta an ka Moti ɲɛmɔgɔw ye n ko ni Ala sɔnna o ye n kɛ nin kalo in pare ye nka ni Ala sɔnna kalo 12 n'an bɛ se ka fɛn fɛn kɛ ka ɲɛsin an ka dɛsɛbagatɔw ma an b'o kɛ bon an bɔlen Moti an nana se Bankas yan an balimaw minnu déplacera ka bɔ Koro mara la ka bɔ yɔrɔ caman mara la ala ni gɛlɛya min bɛ Moti mara kɔnɔ donc ka na sigi ni yɔrɔ in na an nana ka ɲɛ da u la o kumana ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin u ma nka min ye an ka hami ye bi minnu ye déplacera ka na ni yɔrɔ in na ka bɔ u faso la an ka laɲini ye min ye vraiment u ka segi u ka so gɛlɛya min bɛ jamana in kɔnɔ ni Moti mara kɔnɔ o gɛlɛya ka se ka ban nka an hakili sigilen don ka da kan ministre ye layidu ta ministre de l'action sociale ministre de la solidarité et de l'action humanitaire a bɔra yan a ye layidu ta ko ni Ala sɔnna yan ni kalo 6 ko fɛn fɛn déplacera ka bɔ a faso la ko ni Ala sɔnna baaraw bɛna kɛ bɛɛ bɛna impliqué walasa bɛɛ ka se ka segin so donc adamaden wasɔrɔ t'i bolo ni faso tɛ wa damu yɔrɔ t'i bolo ni faso tɛ donc an b'a ɲini Ala fɛ kɛlɛ min filɛ nin ye Moti mara kɔnɔ Ala k'a kuncɛ ka bɔ yen Aruna ka ni tile damadama taama Mopti mara kɔnɔna na a tɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ a ye dɛmɛ ɲɛsin yenkaw ma kumakan ɲuman na ani nafolo la o de fana b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw lasɔrɔ Laginɛ Konakiri jamana kɔnɔ fanga sinamatɔ ɲɛma Selon Dalen Jalo balila ka bɔ a ka da fɛ ka bɛn ni tarata octobre kalo tile 30 ye ka sabu kɛ u kɛ ngomɛ ka jira k'a fɔ u n'a lajɛ n'a ma ɲa k'a fɔ olu balila u ka farifa kɛ muɲukumanyaka ka dabila jamana fa bɛɛ ko journée ville morte fo ka to bange dɔ bɔnɛni na a nin na ko kumana ko tarata kun bɛ kɛ nisɔngoya taamaba ye ka kunjɛ ni dantigɛli kɛnɛba ye ko mitingi nka min ye Selon Dalen Jalo n'a nɔfɛmaw ye u ma se ka ko in kɛ bari sabu ka da ka lakana tigilamaw nana a bɛ kin yɛrɛ min na k'o sɛbɛkɔrɔ lakoli ni lakana tigilamaw ye a yɛrɛ kɔni mɔlen ye dantigɛli kɛ k'a jira k'a fɔ ale kɔni ŋununa k'a sɔrɔ a lakoli bɛ de lakana tigilamaw la o kumana ko nin b'a jira k'a fɔ jamana kɛmɛ ka fɛn minnu jɔ jamana den ye hakɛ la ni o ye i ka se k'i ka muɲukumanyakaw kɛ ka sɔrɔ i ma siran i ni toli ɲɛ ko kuma nin an bɛ a fɛ a mɔ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ a ko kuma na tarata octobre kalo tile 30 makundi do e ka so makundi bɔ e ka so a ko nin bɛɛ lajɛlen de b'a jira k'a fɔ jamana ɲɛma Alpha Condé jamana sariya sunba sariya senw labatoba tɛ bawo ko fanga sinamatɔnw ka nisɔngoya kɛnɛw fɔlen don jamana sariya sunba la ko nka ko Alpha Condé ka mago tɛrɔ a ka sira tɛ jamana sariya la a ka sira tɛ bɛnkan sɛbɛnw labatoli la a ka sira tɛ tiɲɛ fɛnɛ na o tumana k'a bɛ ka labɛn de kɛ mandat sabanan k'o jagoya kɛ Laginɛ Konakiri jamana kɔnɔ nka min ye lakana tigilamaw ka ɲɛbaa dɔ ɲininkalen ni o ye colonel Ansumana Kamara ye o y'a yira k'a fɔ fili o bɛ kuma kɔnɔ bari sabu ka da kan olu lakana tigilamaw cira de jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'a fɔ Selon Dalen Jalo manin tɛ jamana kɔnɔ a ye san da ɲɔgɔnna kɛ minisiriya la ka san saba kɛ minisiri ɲɛmaaya la a bilama kɛmɛ wasaden ye wasabilenw kɔnɔ o tigilama tɛ manin ye jamana kɔnɔ k'o tigilama ni lakanani ka kan
ko de ya to k'u kɛmɛ k'a ka so lakoli walasa baasi kana sɔrɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ denmisɛnnin dɔw nisɔngoyalen ka sabu kɛ ko in ma se kɛ olu ko k'u bɛ a diyagoya karaba u ni lakana tigilamɔgɔw carakara ɲɔgɔn na denmisɛnnin kelen bɔnɛna a nin na o bɛ maa fagalen kɛ fanga sinamatɔw kanubaw la maa 90 ani maa 8 ye Alpha Condé ni fanga sinamatɔw ni ɲɔgɔn cɛ u ka nisɔngoya taama bolodaw senfɛ. Nigeria jamana kɔnɔ jamanakuntigi kalata an n'a cɛ tɔ ye panko kelen ani ɲɛwawa bawo février kalo tile 19 nata don jamana ɲɛma Muhammadu Buhari min kɛmɛ k'i kanbɔ a yɛrɛ sigiyɔrɔ nɔfɛ caman kɛmɛ k'a jira k'a fɔ gɛrɛndɛba bɛ a dala a ka se ka mana lanan sɔrɔ ka sabu kɛ don min na a bɛna fanga na ni ɲinan y'o san 4 ye a ye layidu min da ko layidu in jama ma se dafa kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamana lakanani ko Boko Haram bamaji jakulu kɛlɛli layidu min na kun y'o ta o ko ma se dabila bawo kuma bɛɛ Boko Haram bamaji jakulu bɛ cɛnni na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Abuja mara la i b'a ye k'a fɔ u ka wulikajɔ bɛ kɛ sababu ye ka surasi caman bɔnɛ a nin na kɔsada in na septembre kalo daminɛ u ye surasi 30 de bɔnɛ a nin na fo a kɛra sababu ye surasiw yɛrɛw nankun bɛ a jira uti kalo tɛmɛnen k'a fɔ Eleni Maiduguri fan bɛɛ la taalu jamana ɲɛmaw walikelen surasi ɲɛmaw ka lajɛ k'olu tɔgɔ bɔ yen da la bawo bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Maiduguri mara de ye Boko Haram yɛrɛ jabala ba ye tɛmɛnen kɔfɛ Nigeria camanjɛ yanfa fana maaw bɛ ɲɔgɔn na ye sɛnɛkɛla ani baganmarala filaw olu ye baganmaralaw ye sɛnɛkɛlaw ye chrétien denmisɛnw ye olu kuma bɛɛ dugukolo ko manga senfɛ u bɛ ɲɔgɔn bɔnɛ niw na kunnafoniw ye a jira k'a fɔ min ye octobre kalo camanjɛ ye maa 50 de fara olu fɛnɛ ka manga senfɛ dugukolo manga misigɛnna ni sɛnɛkɛla ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲɛma Muhammadu Buhari tiɲɛ don a ye hakilina ta k'a lajɛ ka min ye couvre-feu ye k'o sigi sen kan couvre-feu tɛ dɔwɛrɛ ye ni kuma dɔ sera a man kan i k'i pɛtɛ kɛnɛma n'i yera kɛnɛma i ye sure ye nka o n'a ta bɛɛ o tɛ ka se ka fɛn bɔ lakanabaliya la Nigeria jamana kɔnɔ. Congo Kinshasa jamana kɔnɔ jamanakuntigi sigi kalata décembre kalo tile 23 nata don jɛkulu minnu bɛ ni olu bɛ jateminɛ kɛ ka dasumusumuniw kɛ ka se ka mɔgɔw ka hakilinaw dɔn u k'a ma ko sondage o jɛkulu fila ye dasumusumuni kɛ ni ka jaabi bɔ k'a bi min da man di jamana ɲɛma Joseph Kabila ka ma jiralen la ni o ye Shadari Ramazani ye barisabu ka da ka jɛkulu belebele fila ninnu kelen ye Congo jɛkulu ye ko Organisation Congolaise Bureau d'études de recherche et de consulting international la coro ɲɔgɔn ye Bercy ani Amerikikaw ka sanfɛ kalanso ba dɔ a y'a o jateminɛ jɛkulu ni o fɛnɛ bɛ yen ko groupe d'études sur le Congo olu ka dasumusumunne jamanadenw ɲininkali kɛmɛ sara la a y'a bi caman olu y'a yira k'a fɔ a ka d'u ye fanga ka yɛlɛma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa min ka kɛ jamana ɲɛmaa ye o ye Etienne Tshisekedi de Félix Tshisekedi fanga sinamatɔnkɔrɔba don cɛkɔrɔba yɛrɛ fatura denkɛ sigin bɛ wolo k'a nɔ na ko maa fanba y'a yira k'a fɔ a ka d'u ye o de ka kɛ jamana ɲɛmaa ye maa filanan bɛ se ka kɛ maa min ye dɔngɔmaa la o ye Vital Kamerhe ye a fɛnɛ kɛra wasabulo ɲɛmaa ye ka tɛmɛ o kumana min ɲɛmaa sabanan o de bɛ sɔrɔ k'a kɛ Shadari Ramazani ye jamana ɲɛma Joseph Kabila ka cɛbɔ ma jirali kɔrɔfɔ in mɛnɛ fanga fɛ u ma kala du ɲina ka bɛn ni ko in ye ka sababu kɛ a ma taa u jiminzira fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ jateminɛkɛla ninnu y'a jira k'a fɔ n'i ye kungo ka den sigi kɛmɛ sara la 66 fɛnɛ ko u fɛ ko tɛ kalata ka bɔ a jɔ a kɔrɔ o tɛmɛnen kɔfɛ 70 ɲɔgɔn na kɛmɛ sara la kungo ka den la o fɛnɛ ko a man d'u ye kala ka taa ni subahana mansin ye k'i tɛgɛ nɔrɔ a la o bɛ kɛ ka kala talen ye ko machine a wote a y'a ko o fɛnɛ ka bɔrɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Congo Kinshasa jamanakuntigi sigi kalata a bɛ kɛ dankɔrɔba fila kɔ ka sababu kɛ sariya kɛn bɛ k'olu gosi Congo faamaw ka sariya maa fɔlɔ o ye Katanga marabolo ɲɛma Moïse Katumbi tola tout-puissant Ndulati jɛkulu tigi waritigi badu aya ale kɔni ma se ka don jamana yɛrɛ kɔnɔ k'a fɔ k'a b'a ka jamana ɲɛmaaya ɲini ni gafew di kalata labɛn ni jɛkulu commission électorale nationale indépendante CENI mɔ o tɛmɛnen kɔfɛ maa filanan min ye san 18 kɛ diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka kiiri bulon cour pénal international CPI la Jean Pierre Bemba ale fɛnɛ jɛma kɛ n'a ka sɛbɛ bilali ye k'a ni kiiri ma fara ɲɔgɔn na diɲɛ seleke naani bina k'u kan. Sudan du Sud jamana kurani jamana ɲɛma Dangariek Machara sen bɛ don Sudan du Sud jamana Fabala Juba ani jamana ɲɛma bɛna jɛ ka sigi ni o ye Salva Kiir ye olu de kun fɔra ɲɔgɔn kɔ n'a kun ye duguma sira senama sira bɔ
ka sabu kɛ fanfulaw carakara ɲɔgɔn na lakana tigilamaw Mamurulen Jɛkulu o ye jamana ɲɛma danga ka maaw ye ani surasiya o ye Salva Kiir ka maaw ye kɛlɛ in sɛbɛkɔrɔ gwɛlɛyara a kɛra san 2016 juillet kalo la a ma ɲɛ Riek Machar jamana ɲɛma y'a ye k'a fɔ ko in bɛ ɲini ka taa k'a bolo da n'a ma ɲɛ a yɛrɛ ma u na taa sigilen mangoromo kari a ye senama sira bɔ ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Kongo Kinshasa dugukolo kan a tɔ ka sɔrɔ ka ɲɛɲini sigikafɔw cayale faw ni ɲɔgɔn cɛ ni bɛnkan jaman dɛgɛnɔ bilala a bi don Sudan du Sud jamana kɔnɔ ka bɛn ni araba octobre kalo tile 31 ye caman y'a yira k'a fɔ a yɛrɛ tɛna mɛn a bi don ka tila ka bɔ de barisabu ka da ka bɛnkan kɔnɔ kumaw y'a yira k'a fɔ min ye furanjɔrɔ fanga dɔ o de bi labɛn o furanjɔrɔ fanga in o bi taa kɛ kalo 8 ɲɔgɔn na kɔnɔ o b'a sɔrɔ fanw bɛɛ lajɛlen bira ka basigi ale ka maa minnu kan ka don jamana ɲɛmayaso kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen seginna ka don a ka maa minnu kan ka segi surasiya la olu bɛɛ lajɛlen fɛnɛ seginna ka don o kumana min ye fanga ye a tilalen ka bɛrɛbɛn faw ni ɲɔgɔn cɛ ko basigi bi mɛn ka na sa a na sɔrɔ ka segin ka na nka yan'a kun ka na yɛrɛ ka bɛn ni araba octobre kalo tile 31 ye a kun ye laɲini saba ɲɔgɔn na kɛ laɲini fɔlɔ o ye a ka maa minnu minɛna n'o y'a jɛɲɔgɔnw ye k'a n'olu bɛ fankelen fɛ olu ka bila a ka kɛlɛcɛw minnu fɛnɛ minɛna kɛlɛ kɔnɔ olu fɛnɛ ka bila fanga ɲinindɔ minnu bɛ jamana kɔnɔ olu fɛnɛ ka se k'u ka muɲukumaɲakaw kɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ maa caman kɔni bilala maa minɛnen na politiki ɲɛma ani kɛlɛcɛw nka min ye politikimɔgɔw ka muɲukumaɲaka ye o kɔni ma se kɛ fɔlɔ nka min ye a yɛrɛ ka bamusentigi Lampol Gabriel ye o y'a yira k'a fɔ a ka nali Sudan du Sud jamana kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen de b'a jira k'a fɔ bɛnkan min dɛgɛnɔ bilala surunadondobaw sababu la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Kenya ma ɲɛma Tanzanie ma ɲɛma ani Sudan jamana ɲɛma ko a labatoli de ka di a ye Salva Kiir yɛrɛ fɛnɛ ka surasiya babu senigi y'a yira k'a fɔ nin b'a jira k'a fɔ an bɛ ka taa bɛn ni basigi de ye Centrafrique jamana kɔnɔ. Amerikikaw ka jamana ɲɛma Donald Trump ye dantigɛli dɔ kɛ min ye maa caman gɔnɔ gan a y'a yira k'a fɔ yɛlɛma bɛna don jamana sariya sunba la Ameriki jamana kɔnɔ sariya sen dɔ bɛ yen ko 14e amendement ko sariya sen bɛn da tɛ ko jamana si diɲɛna k'i t'a ye ni Ameriki dugukolo tɛ o 14e amendement in ko cogo di e ma o ma i kɛra dunan ye i ye farajɛ ye farafin wali kelen farabile ni kɔni sera ka don Ameriki da fɛ ka den da ni to i sen fɛ o yɔrɔ bɛɛ jamana sariya sunba bɛ sin ka den da ni lakodɔn k'o kɛ jamana den ye Ameriki jamana den ye lahɔrɔma o lahɔrɔma bɛɛ Ameriki ka den ye o bɛɛ lajɛlen bɛ sin ka jɔ o den da ni ye i sen fɛ Donald Trump ko k'o tɛ ko ye ko yɛlɛ ko kuma da don kuma in bɛ k'a fɔ kuma na kuma kɛrɛnkɛrɛnnen don k'a sabu kɛ fanga a bɛ kuma min na ni o ye camancɛ ye Ameriki fanga san 4 don a bɛ kurakuraya u ko kalata min ma ko mimanda fanga camancɛ kalata an bɛ o kuma na n'o cɛ dɔgɔkun don Donald Trump ye kuma in fɔ a kanubaw fɛnɛ nin de fɛnɛ ka di u ye bawo Ameriki ka den minnu ye Donald Trump ta u sɛgɛn bɛ bi dunanko in kɔrɔ hali n'a fɔli man di faama dɔw ye da la Ameriki ka den fanba ka yeta y'o de ye k'a fɔ Ameriki gɛrɛndɛ caman ye dunanw ye o kumana Donald Trump yɛrɛ taara o de kadara kɔnɔ a bɛ ka nin kuma in min fɔ nin fɛnɛ na kɛ sababu ye kalata min bɛna kɛ ni o ye camancɛ kalata ye ka se k'o fɛnɛ daja la nka min ye ko in ye a bɛ sɔn ka gɛlɛya nka Donald Trump kɔni y'a yira k'a fɔ misaliya kelen ale b'o ta a danjamɔɲɔgɔn jamanaw minnu bɛ yen i n'a fɔ Canada misali la olu ko cogo di ni bangena den Canada dugukolo ka sariya b'a daga i ye i ka kɛ Canada ka den ye ko nka ko Ameriki jamana sariya sunba 14e amendement sin bɛ k'a jira k'a fɔ hali ni bangena Ameriki kɔ kan i den da ni nana i fa nɔfɛ senfɛ ko e bɛ sin ka kɛ ko Ameriki ka den a ko kuma nangi dɔ fɔ don ko yɛlɛ ko kuma don ko fo ka dabila a ye kuma in fɔ jabarani dɔ de la fo a y'i sara jamanadenw na ko aw Ameriki ka denw ne y'a mɛn k'a fɔ a ka d'aw ye yɛlɛma ka don sariya sen in na koyi nka min fɔ aw ye a tɛ i n'a fɔ a ka d'a ye a ka kɛ da a kɛtɔ de don barisabu ka d'a kan ne bɛna kɛ ni sariya sen gɛrɛnkɛrɛnnen ye min da n yɛrɛ ye u k'a ma ko décret ka ko in kɛ a kɔni b'a kɛ don min na kɔni an b'o fɔ maa ye nka maa minnu bɛ yen ni olu ye sariya ɲɛdɔnmanganaw ye i n'a fɔ maa min ni a bɛ wele ko Lawrence Trebol ale y'a yira k'a fɔ kuma nangi dɔ fɔ don k'a kɛ man di ko barisabu ka d'a kan ko dakuruɲɛ kelen ka sariya sen dɔ ta i yɛrɛ fɛ ka sabu kɛ sariya kɛmɛ k'o daga n'o ye décret ye k'e bɛ taa don jamana sariya sunba kuturu kɔnɔ ka sariya sen dɔ ta k'o yɛlɛma ni décret ye ko b'a jira k'a fɔ n'i jɔra ka k'i na jamana sariya sunba sariya sen bɛɛ lajɛlen yɛlɛma ka sɔrɔ i ma sara maa la
ko kɛcogo tɛ a la hala yɛrɛ ka fanga ɲini dɔ républicain kɔnɔ maa bɛ maa la ye o dɔw y'a yira k'a fɔ k'a ye yɛlɛ ko kuma fɔ amérikikaw fɛ yen ko nin n'a ɲɔgɔnna ko k'a kɛ man di dugu jɛlen ka sin ka fɔ ten k'i bɛ décret ta ka don jamana sariya sunba kɔnɔ ka sariyaden se dɔ ta k'o yɛlɛma ko kɛcogo tɛ la ko kumana ko kuma nangi dɔ fɔ don a kɔni ye kuma in kɔni fɔ a bɛna kɛ wa a tɛna kɛ wa maaw de b'u sigi k'o lajɛ sa o de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu kɛ kun bɛ k'a ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ min ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma